Salam à tous, bienvenue à Spécial Faïda TV. Aujourd'hui, je suis très content parce que je vais vous donner une faïda très puissante de Oussaz Bamba Yetiri, de richesse très rapide avec Tribatouiri. S'il vous plaît, écoutez jusqu'à la fin. Pour ceux qui ne pourront pas le faire, vous pouvez le contacter sur son numéro juste en bas de la vidéo. Il va vous aider. S'il vous plaît, écoutez jusqu'à la fin, vous ne serez pas dessus. Bonne écoute à vous. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amala fukala barkada, kachila barkada. Klanka kanno tena muso bela jeni ko fo shila ko fo pinala. Ngamila kuma bi faida me kan ana loni mo kan ngai ta aya krobo ngana kroba tina usabarti loroi. Abina mom lori bina ke ala ana chile. Bai fefe bina ke cheko muso ala jabido apela jenna. Ala nya kadama ala so kan so ka yadi ba masala inshallah. Ngamena min de mango bina ke tire bato ile to ko tire mairi. Il est tombé, ni tiré pour la lèvre, ni tiré. Ni tiré va faire cabaret, ni tiré va foutre les pattes. Maintenant, dis-moi, mina, quand dis-moi, ce que tu as raconté, quand dis-moi, qu'est-ce que là, Allah kama, quand n'a pas sur le coup de faire yakun. Ma bongo ka fonode, quand n'a pas sur le coup de faire yakun. Ma bongo ka iremade, quand n'a pas sur le coup de faire yakun. Ma bongo ta tombe, ton rodo ade, quand qu'est-ce que sur le coup de faire yakun, il va qu'est-ce que peut tirer à besoro. Tiré pato, il est pour le ron flani. Et bien, nous y j'en ai pour le ron flani. Il n'y a pas de wuron fila daga duguma il bɛ tere bato yiri a kuru wuron fila to nɔzi kuru wuron fila kan n'i y'a dɔn a kan i b'a tobi a tobitɔ ani tɛ min quoi a tobitɔ o b'a fɔ parfum ma ko dunuya i bɛ parfum dunuya dɔɔni ta ka k'a kan n'i ye parfum dunuya dɔɔni k'a kan i bɛ ji k'a kan ka tobi n'a mɔnna nɔ continue i bɛ nin ko sɔgɔma nin wula fɛ ka continue ka nin ko sɔgɔma nin wula fɛ c'est à dire qu'il y a vie changer ka yɛlɛma don a ko kɔnɔ i mako b'a gɛrɛsɛ la cogoya min na ka vie changer ka yɛlɛma don a ko kɔnɔna na i mako b'a sababu la cogoya min na i y'a vie changer i bɛ se ka nafa ni hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na i y'a vie changer i bɛ se ka nafa ka lafiya ni cogoya min na nin nɔ i bɛ tere bato yiri le tere bato yiri kuru wolonfila ka nɔzi kuru wolonfila ɲini k'a ladaga duguma ka tere bato yiri kuru wolonfila to a kan ka parfum dunuya dɔɔni k'a kan ka ji k'a kan k'a tobi n'a mɔnna a mɔni kɔfɛ i b'a jigi ta ka mɔni kɔfɛ i bɛ to ka nin ko su wolonfila tere wolonfila kɔnɔna na sɔgɔma ni wula fɛ i bɛ bɔ i tɛ bɔ nin ko sɔgɔma i bɛna bɔ sufɛ i t'a bɔ sufɛ nin ko sufɛ i bɛ sɔrɔ k'i la n'i ye nin ko sɔgɔma nin la sɔgɔma nin la fɔ tere wolonfila n'a tere wolonfila dafala pewu ala ka b'o karili ma kare fu dɔ ɲini n'i m'o sɔrɔ i bɛ yɔrɔ suma dɔ ɲini n'i m'o sɔrɔ i bɛ ji dɔ ɲini i bɛ nɔzi kunkolo wolonfila bɔ k'a fara tere bato yiri wolonfila nin kan i bɛ ji dɔ filɛ i bɛ taa lafiya la i bɛ yɔrɔ suma dɔ filɛ i bɛ taa lafiya kan ka lafiya yɔrɔ la ko tasuma bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min i bɛ yɔrɔ suma dɔw filɛ i bɛ taa lafiri yɔrɔ min na i taara yɔrɔ suma filɛ k'a lafiri a lafiri nin kɔfɛ o hɛrɛ ala b'o d'i ma i dusu don suma ka lafiya ka fɛn dɔ sɔrɔ o tɛ kelen n'i mako bɛ dawula ani sirama ni majaw la n'i ye nin kɛ ala bɛ dawula tigɛ dɔ ka musa d'i ma ka siramaya d'i ma a b'a d'i ma mun kɔnɔ gɛrɛsɛgɛ ani sutura ni bɔda ɲumanw kɔnɔna na sisan faamuna tere bato yiri kuru wolonfila nɔzi kunkolo fila ni fagani a den wolonfila ka wolonfila bila daga dima ka tere bato yiri kuru wolonfila to a kan k'a tobi n'a mɔnna i bɛ to k'a ko n'a mɔnna i bɛ to k'a ko parfum jumɛn bɛ kɛ ka tobi n'a ye olu bɛ parfum dunuya ye n'i k'o kɛ ala bɛ bɔda d'i ma ka dawula tigɛ ka masaya d'i ma ka sutura d'i ma i bɛ lafiya min kɔnɔna na mɛ n bɛ ka min da i ma se tɛ Oussaz Maritigi ye se bɛ mɔgɔ ye o de bɛ ala a n'a ci la ye mɛ a ye fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ ci la kɛmɛ tila tan saba o bonya n'o baraka n'o nafa ala la an bɛɛ lajɛlen kan ala an sutura kan sɔrɔ kɛ yajibaru masa ala ye an bɛ k'a d'a ma a ma d'a ma yada kama an bɛ k'a d'a ma a ma d'a ma kafa kama an bɛ k'a d'a ma a ma d'a ma kafa n'o kelen ka lɔn la a dila ma ye k'a ye taga ta a y'a kɔrɔ n'a y'a kɛ a bɛna fɛn dɔ y'a la fɛn min tɛ kɔrɔbɔ o marifa y'a san yɔrɔ la mɛ n bɛ ka lɔnni min fayida min d'a ma a ye taga ta a y'a kɛ. Alhamdulillah, dans cette vidéo, Oussaz Bamba Yetiri nous dit comme ça de chercher la plante appelée Terebatoiri. La Terebatoiri, les feuilles là, on fait 7 tas. On fait 7 tas et puis on cherche les têtes de caméléons. On cherche 7 têtes de caméléons. On prend une veau canari, on met les 7 têtes de caméléons dedans avant de mettre les 7 tas de Terebatoiri. Voilà, on fait le vœu. On fait le vœu dessus, on met l'eau dessus, on prépare. Tu mets l'eau dessus, tu prépares matin, tu prépares et tu laves ça matin, soir, matin, soir, matin, soir. Inch'Allah, tu vas comprendre, tu vas voir. Si tu ne peux pas le faire, appelle-le, il va t'aider à le faire. Tu ne seras pas dessus. On appelle ça la forêt un fayakoun. Richesse très très rapide. Après avoir préparé, après le traitement, vous videz le canari, vous prenez la feuille, la plante avec
cette tête de camion, vous cherchez un coin humide un peu mouillé où il y a la terre, vous creusez, vous mettez dedans, ou bien vous jetez dans un coin humide et puis vous partez. Vous verrez la puissance. Vous verrez la puissance, la magie. Essayez, vous ne serez pas déçus.